An baden farifindenw n ka foli b'aw ye malidenw cɛ ani muso n ka foli b'aw ye nin ye bulontigi maya bulon bulontigi Kɔrɔ Musa Dunbiya n ka laseli kunkurunin ye ka lase aw ma. Ne tun ye video kɛ nɔgɔya dɔɔni bawo video kuma cayara nka denmisɛnw bɛ ka daga don ko n ka bɔ ka kuma ka ladilikanw lase ka bamanan kalansenw lase walasa olu ka se ka bilasira. O tuma an bɛna kuma min fɔ a ma dabɔ ka taa maasi juguya kama kalansenw de don bawo ne ye maya bulon bulontigi ye n bɛ se ka jati Mali kɔnɔ mɔgɔkɔrɔba dɔ ye bi. An jɔyɔrɔ ye min ye o ye ka to ka bɔ ka denmisɛnw bilasira ni an ka bamananya dɔnni ye. O sira fɛ bi n b'a fɛ ka bɔ ka bamananya kalan dɔ lase ka bamananya dɔnni dɔ lase an bɛnbaw b'a fɔ min ma ni mɔgɔ gɛrɛntɛra ni mɔgɔ tɔɔrɔla hakilina min kan ka da i kɔrɔ an b'a fɔ ko an b'an woro to banba da ka mɔni kɛ. Bamananw ye nin hakilina min fɔ hakilinaba don dɛ ko an b'an woro to banba da ka mɔni kɛ. An ka jamana bɛɛ dakun min na bi an sera juru kun ma koyi an sera ko sun ma koyi. O bɛ yɔrɔ min na an bɛɛ lajɛlen kunkanko de don forobako de don o tɛ dilan suguba la. Fanga kuma ani mara kuma anw fɛ a tɛ fɔ sugu la. Ko bɛɛ tɛ boson ka sarada sugu la n badenw o tɛ bɛn diɲɛ yɔrɔ si la. Bi réseaux sociaux y'a to fɛn bɛɛ bɛ ka sarada hali anw ka sɔnni kɔnɔ ko bɛɛ bɛ ka sarada bi badenw o tɛ bɛn a tɛ bɛn yɔrɔ si. Manden dama ko tɛ dɛ farifinna ka nimaya de bɛ nin ko da fɛ. O tuma an ka kunu anw hakili delila hakili jɔnya de la anw delila hakili fasanya de la. An yɛrɛ tɛ ko ɲɛɲini bilen fɔ dɔ ka na a fɔ an ye an sigida la. N badenw malidenw farafindenw duniya tɛ ten dɛ duniya tɛ ten koyi. Ni ye anw yɛrɛ ka tɔɲɔ min bɛ an dala bi farifinna kɔnɔ yan n'i y'a ta k'a lajɛ taabolo yɛlɛma de don koyi. Yɛrɛdɔnbaliya gɛlɛya n'o gɛrɛntɛ a n'o tɔɔrɔ de don koyi. Damantan ni anw ka ko ma somɔgɔya a bɛ gɛlɛya an ka dususuma sɔrɔ dɛ. Damantan ni fanga ma somɔgɔya damantan ni mara ma somɔgɔya juguw bolo don yɔrɔ bɛ sɔrɔ a la tuma bɛɛ. Juguw bolo don yɔrɔ bɛ sɔrɔ a la tuma bɛɛ. Damantan ni kunnasigi ma somɔgɔya an ta tɛ. Damantan ni armée ma somɔgɔya an ta tɛ. An ta ye min ye o ye donsoya ye. Damantan ni administration ma somɔgɔya n'o ye mara ye an ta tɛ. O kɔrɔ ye ko an ma tila dɛ an ma yɛrɛtigiya ta fɔlɔ. N'an y'an yɛrɛ nɛgɛ k'an kɛra an yɛrɛ ye k'an ta ye an yɛrɛ ye o ye yɛrɛ nɛgɛ dan ye dɛ. Yɛrɛ nɛgɛ dan ye ka lettre sɛbɛn ka ci i yɛrɛ ma ye. O tuma anw ma yɛrɛtigiya ta fɔlɔ farifinna fan si fɛ ka daminɛ Dakar fɔ Pretoria an ma yɛrɛtigiya ta fɔlɔ fan si fɛ. Kun jumɛn na n b'o fɔ fɛn fɛn bɛ yan anw fɛ an ta si ye
tubabu ye fɛn o fɛn to an bolo arabu ye fɛn o fɛn to an bolo n'an y'a sɔrɔ u tiɲɛ minɛn kɔnɔ an ɲafɛn tɛ bɛɛ ko bila i kunkolo la tubabu ye fɛn o fɛn to an bolo arabu ye fɛn o fɛn to an bolo n'an y'a sɔrɔ olu tiɲɛ minɛn na n'an y'a sɔrɔ olu tiɲɛ minɛn kɔnɔ anw ɲafɛn tɛ farafin ɲafɛn tɛ bawo tubabu ni arabu olu ye o fɛnw dilan k'a bila kankɛya min kɔnɔ olu bolodonyɔrɔ bɛ sɔrɔ o la tuma bɛɛ k'a sɔrɔ anw seko tɛ olu bolodonyɔrɔ bɛ sɔrɔ o kɔnɔ tuma bɛɛ k'a sɔrɔ anw se tɛ o la o tuma n badenw ne ka kuma in tɛ ka taa maa si juguya la dɛ ne ta ye ladilikan de ye golofinden bɛɛ lajɛlen ma n'i ye anw ka golofinna dɔfɔ ta k'a lajɛ arabu ka mɔgɔ dilannenw ani tubabu ka mɔgɔ dilannenw olu de kɛra dubaw ye anw fɛ yan olu de donna dɔfɔ kɔnɔ tubabu tile la yanni tubabu tile ka se olu donna dɔfɔ kɔnɔ arabu tile la o mɔgɔ ninnu olu denw ani u mɔdenw olu de bɛ fanga la farafinna yɔrɔ caman an bɛ se k'a fɔ farafinna yɔrɔ bɛɛ farafinna yɔrɔ caman la bi olu de ka bondaw kɛlɛ bɛ an senkɔrɔ bi ayiwa tubabu nana ni minɛn mun ye anw fɛ yan n'o ye parti politikiw ye n'o ye syndikaw ye n'o ye barow ye n'o ye u ka kalanbolow ye a bɛɛ ye jɔn ka fɛn dilannen ye a bɛɛ ye jɔn ka fɛn dilannen ye a bɛɛ ye o tubabu kelenw ani arabu ka fɛn dilannenw de ye a kuma fɔ ka go dɛ nka n'an ma tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye n'an ma jamanadenw lakunu sini ɲɛsigi a bɛ gɛlɛya sini hɛrɛ sɔrɔli a bɛ gɛlɛya an faw ye tɔɔrɔ min kɛ an mɔkɛw ye tɔɔrɔ min kɛ anw yɛrɛ ye tɔɔrɔ min kɛ anw t'a fɛ an denw an mɔdenw ani an tulomasɔnmaw ka o tɔɔrɔ ɲɔgɔn kɛ a kuma fɔ ka go koyi o tuma an bɛ se k'an yɛrɛ bɔ arabuw bolo cogo di an bɛ se k'an yɛrɛ bɔ tubabuw bolo cogo di o de ye ɲininkali ye barosɛn caman bɛna tuguni na ka o ɲɛfɔ anw bɛ se k'an yɛrɛ bɔ ninnu bolo cogo di ka kɛ an yɛrɛ ye n'an m'o ye n'an jɔra o la badenw an bɛ to ɲɔgɔn sɔsɔ la an bɛ to ɲɔgɔn jalaki la an bɛ to ka wo ci ɲɔgɔn na ka wo ci ɲɔgɔn na i n'a fɔ wulu fatɔw o tuma ni anw b'a fɛ an ka lafiya an ka nimaya la fo an ka sira fara dɛ ka arabuw ka sira bila ka tubabuw ka sira bila ka kɛ an yɛrɛ ye mayabulon bɛ o baara de la an ka kɛ an yɛrɛ ye golofinden ka kɛ a yɛrɛ ye sa a tɛ nɔgɔya koyi a baara tɛ nɔgɔya dɛ o de la bi diinɛko kisikasaw o fana bɛ yɔrɔ caman na san 1000 san 200 san 90 ani san 1 nin ko ninnu daminɛna anw fɛ yan halisa anw ma o gasi ye o tuma anw hakili bɛ min anw hakili bɛ min ni anw ma walimɔgɔ minnu nana anw mara ka anw tereke an ka jamana kɔnɔ olu nana ni o gasi anw ma o ye hali bi
komi ni video jɛɲɛna kojugu mɔgɔw t'a lamɛn n bɛ bɔli kun fɔlɔ in dan yan bɔli wɛrɛ la ni danbaga sɔnna ni bɛnbasuw sɔnna n bɛ kuma tɔ lase aw ma ka aw fo k'aw kuɲumandɔn ka dubabu kɛ aw ye bɛnbasuw minnu ye jamana in tu tigɛ u ka wuli k'i jɔ an fɛ u ka wuli k'an dɛmɛ yɛrɛtigiya kɛlɛ la o tuma n bɛ dan yan nin ye ne bulontigi kɔrɔjɔ musa dunbiya mankan ye k'a kɛ kalanbolo ye ka lase maliden bɛɛ farifinden bɛɛ lajɛlen ma aw ni ko aw dansɔn